Balimao, très urgent et très bonne nouvelle. Et très incroyable. Maliens, billet jeudi 18 août 2022. Maliens, bonne nouvelle du Mamba de B. Yela ko fana B. Bonne nouvelle follow tu menye Maliens, kanya fo bela jelengena. Mali armée tesit marala. Mali armée de flek ataga terroristes wulu ka mobile la kubena tchenike. Mali armée anga albatrosi wuli ubeka avion mina gushi. Aye barada terroristes ka kuga mobile bombardé. Uga mobile bombardé le ou blessera amena bela jelen kala. Ou blessera ou blessé les maintenant follow. Ni terroristes kun goshira ni Mali armée que terroristes goshi follow. Ou kumbe taka nyogon demede ka nyogona évacuer. Terroristes bundena terroristes do dalen tora dugumba to be ga sragana. O ya fo nyogon la ko na ro ko wallahi billahi ko avion kro be Mali bulu sa ko bu be faga. Donc terroristes rebe yere ngina samno. Mali o koro muye kayrawla. Follow. Terroristes kumna attaque ke renseignement de kumbe duma Mali armée ka position de kumbe ta di terroristes ma follow. Mais bibinna asimiye ayoro be broué. Irisu ka radar. Irisu ka satellite ayuka communication be broué. Hali terroristes fly jo nyoko korofe ko ni ko bu nyoko che. No kumana halu to nyoko kuma ga mekanya. A be broué la. Fono kumana nyenwende. Beni téléphone de doro a bebe broué ça. Si ça ou nyagamine do ou ta do be tieni ka ou be tawro mina. O information be ambetla ko bonne nouvelle katla ko information kala anga tegreba fo anga transition mo kun olla Malion bonne nouvelle flana fara jumenye Mali dugu do be no mokti dugu do be no ko boni u tara terroristu bunte ye Malion ku to dragaduna ko bunte ku ko moto be boshula sisa o bebe ka boldi nu ma boli ka ta Niger u be boli ka ta Burkina amba fo ko bravo à l'armée malienne Malion ambo bela anya information tellement do soro ko Ghana ko terroristes ya attaque damne Ghana tukunde ma fana France ba ka terroristes bo malla sakata ele ma Ghana ni dugu wɛrɛw la sanno pour que akase ka ta ka base sigi yenno ko Ghana on fana ko terroristes ya attaque damne Ghana tukuni ala ko ko ke herayi donc Maliens an bole ko fo bela jelena anya information tellement do soro ko Teruba tara ka un abi ou ye fonke o kofe ko ouverture média ko ye plainte do en frère Teruba contre la Maliens, mena kuma do de fo anyana dron. Nga bonya be ouverture média kan parce que Tchernon Jay mu be ouverture média la. O ye Segu Tungara ka ogolden korodi. Nene ka ogolde be barake yoro. No o sangoro tara o kadine. Mais ouverture média tigi a nganinge may a kere fine ko charbon. Nga bonya boukan parce que j'ai beaucoup de respect pour ces gens. Maliens, technique kura do de bubulu ou desra transition na. Ou ya France la fasa France gena ou jigi be woro la jigi tout la blé ou bena mune ke sanno ou kera ina fo wara da iba fo ko wara da la made ou be wuli san transition de me bago de no fe sanno police la tagaw kasola don ku wele dro kata ou kata dro ça dit que traumatisme be kana ou la quoi ou ka la ngini te dowre de ou desera transition na ou ko kube asimi bi ou desera si ça bena mune ke sa ou be convocation tike ambe contre la no kera an fana be dimi transition koro amba fo asimi yantrahi non halna tara kesufa plenty la ambe asimi supporter mais ni mu moyen ambo fo asimi ngana mais fo ka jien wuli ameni surasi ni supporter wallahi mo anu ya amene ka don kasola aya ke ala kama ka bolda dusula mais mu e tie ke na ambo fo surasu ngana mante surasi na blade aish ante surasi ka fo ko gula blawa ka ban pousser de kanga surasu kala ka plan au drone ou yera desra assimilation ça ou be plainte tige en contre la o kadi magistrat do ye olubu deme kanga mogo maltraité comme ça no kera dro en fana be boka transition kele non ante transition kele aish angeni be tien fungena nous e munga na manya ne ken bo fode mais jamais ante ni transition kele ni transition de France gain nous mogo nous flene ouverture be jam mogo nous flene arasbati nous flene maliki konaté nous flene nous ne kumba fo folo kanga na ni prévu ko na ka soro ko France be ka Mali kele ko pero kanga na ni prévu yera wala boli munke yera wala boli ko folo munke an yera wala anya boli munke ouverture média shira ka video ke anka comme na kambe bo ou ya an kele ka dese auna ou te transition fait ou te nyuma fo transition ka mo mu be transition kele sisa ou be wulu ko de kele sisa ou be sran folo ta ibe ka to fangala ou kuma wuli kan kele ka foko France kan on est main mais bi ou be sran ko fo parce que nous au fo
bila u tɛ ali kare fila pan ni maliyɛn dɔ ma taga tɛgɛ ci u tulo kɔrɔ u bɛ siran sisan tɛkiniki kuranin b'u bolo san u b'a kɛ i n'a fɔ olu bɛ armée fɛ mais u bɛ anw minnu bɛ ka sɔrɔsiw dɛmɛ u bɛ anw na gosi u bɛ anw kɛlɛ na aw ye hɔrɔnw de aw bɛ transition in fɛ aw bɛ Mali fɛ aw bɛ Ala fɛ aw b'a kira fɛ aw tɛ wuli k'aw bɛ anw kɛlɛ aw de bɛ ka anw kɛlɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka convocation tigɛ a bɛɛ ye transition juguw de mɔgɔ mɔgɔ bɛ transition in fɛ il est très rare i ka tigiw ye k'u bɛ ka taa convocation tigɛ mɔgɔ contre la plan kun tɛ dɔwɛrɛ dɔrɔn ka transition bouleverser Faransi gɛnni mun kɛra n t'a dɔn dimiya de b'u la wa en tout cas u bɛ Faransi fɛ dɛ ouverture média bɛ Faransi fɛ dɛ awa a ye plainte mun tigɛ i m'a ye u bɛ plainte bila yɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ u ye plainte dɔ tigɛ Belgique la ka taa plainte dɔ tigɛ Camp 1 na o kun tɛ dɔwɛrɛ dɔrɔn ka zongler ka kɛ l'autorité ye quoi n'u ma minɛ Camp 1 na la Belgique la u bɛ minɛ yen nɔ u b'o zigizagi génie de la mais ça passe pas aw hinɛ de bɛ ne la c'est à dire a y'aw yɛrɛ goya maliyɛnw ye de déjà quoi et puis u bɛ tila k'i sigi tuguni ko non pour que u kana u bɛ siran k'a fɔ k'u bɛ Faransi fɛ dɛ u b'a dɔn n'u y'o fɔ sisan dɔrɔn mɔgɔ bɛ muru kɛ k'u da fara sisan u bɛ wuli aw bɛ ka armée la gosi aw tɛ armée fɛ u b'a k'i n'a fɔ olu de bɛ armée fɛ non aw bɛ ka bɔ ni armée ka secret ye k'a sɔrɔ ko et puis u bɛ tila ka kuma kelen fɔ o de yɛlɛ ko bɛ nin na quoi ko anw man kan da don armée ka kuma la ko armée mɔgɔw de kan ka bɔ ni armée ka information ye ko mɔgɔ wɛrɛ man k'o fɔ ni armée tɛ irisiw ka armée mun bɛ bɔ n ko irisiw ka journalistes de bɛ bɔ n'a ye irisiw ka jabaratigiw de bɛ bɔ n'a ye RFI tɛ bɔ ni Faransi ka armée ka yira wa France 24 tɛ bɔ est-ce que o ye armée ka page ye wa est-ce que o ye armée ka service ye wa u bɛ nkalon tigɛ manipulation ouverture média tɛ dɔwɛrɛ la n'o tɛ sisan u bɛ wuli sisan k'u bɛ taa convocation tigɛ nin contre la a y'an danbe bɔ an na non seulement aw bɛ ka kɛ aw bɛ k'a yɛrɛ exposer de parce que diɲɛ bɛɛ tigɛra aw la fo k'aw to aw kɔfɛ aw ye faso fagabagaw de aw tɛ kuma fɔ mun ka ɲi transition in ma transition in de dun bɛ maliyɛnw jigi kɔrɔ ka a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka plainte tigɛ walasa anw kana aw critiquer aw ka an faso ci aw k'an faso ta k'a di Faransi ma n'o kɛra k'u bɛ bɔ wulukɛba la aw ka bɔ an na an bɛ ka jugew de ka kɛlɛ kɛ an bɛ ka procureur de ka kɛlɛ kɛ ni terroristes tagara u bɛ jɔn fɔlɔ minɛ u bɛ procureur de minɛ u bɛ sɔrɔsiw de minɛ procureur k'i bɛ Mali fɛ juge k'i bɛ Mali fɛ i kan ka sa anw nɔfɛ de sɔrɔsi k'i bɛ Mali fɛ i kan ka sa anw de nɔfɛ anw ka kɛlɛ a dabɔra de ka aw de protéger ka Mali protéger mais minnu tɛ Mali fɛ ala jugu suran terrain ninnu olu de bɛ ka wuli ka taga i bila aw senkɔrɔ mais a yɛlɛ ko de bɛ na an ka pan nin yɔrɔ kunna fɔlɔ aw ka plan faamuyalen don aw dɛsɛra aw lebura diɲɛ bɛɛ y'a daji to aw kun cɛmancɛ la a y'a essayer k'a bɛ Faransi défend aw fana aw ba ye Macron min ye Macron gɛnna Faransi gɛnna Faransi sɔrɔsiw gɛnna chouet aw Faransi tagara koyi aw n y'o ta yɔrɔ n y'o bila ye an ka kuma an ka kantanɛ an ka kuma sɛbɛ aw bɛ nin convocation tigɛ min na don dɔ la dɔ bɛ taa dɔ su bɛ sa hali dɔ tɛ sɔn ka seli a kan juguya a bɛɛ ni n ka diɲɛlatigɛ cɛ maliyɛnw an ka kuma sɛbɛ wɛrɛ kan dɛ ko Mali sɔrɔsiw ye succès ba de kɛ bi n bɛna bɔ k'o fɛnw yira aw la maliyɛnw bon nouvelle bɛ bi dɛ maliyɛnw maliyɛn bɛɛ k'i disi gosi n'an ka armée ye bi bɛɛ k'a fɔ bi ko vive l'armée malienne n bɛna information claire de bɔ k'u yira aw bɛɛ lajɛlen na donc maliyɛnw na ko prêt parti a une seconde jan dɔrɔn n bɛ nin yɔrɔnin bɔ ka yira aw la voilà a filɛ nin ye ko selon mes informations la frappe effectuée hier à Tinjaran, 40 km au sud-est de Tessit, a permis de détruire un véhicule des terroristes. Il y a eu des morts et des blessés. Ces derniers sont toujours sur place car leurs camarades craignent une autre frappe de l'armée malienne. Ko asibika avion terroriste bombardé. Terroriste munun bɔra ka bin duguma. Fɔlɔ ni ke terroriste faga. O kun b'u ka suw ta ka boli n'a ye ou bien o kun b'u ka mɔgɔ minnu blessé u b'o ta ka boli n'a ye sisan ayi sisan u t'o kɛ dɛ terroristes yɛrɛ tununa koyi parce que communication Faransi de kun bɛ communication d'u ma Faransi gɛnna chouet m'a ye Faransi gɛnna sisan terroristes yɛrɛ bɛ siran sisan nɔ u t'a dɔn bɛ mun yɛrɛ kɛ n'u ye attaque kɛ sisan dɔrɔn u jɔlen bɛ to i b'a fɔ ko naloma de Asimi bɛ na u jɔlen sɔrɔ dɔrɔn ka k'u tulo kɔrɔ pawu f'u b'u pan k'an bɛ yɔrɔ jumɛn ko ayi ko maréchal Asimi y'aw minɛ o bannen koyi maliyɛnw an ka kuma tɔ la mɛ sisan an ye information filanan fana sɔrɔ ko an ka sɔrɔsi ɲɛmɔgɔw de bɛ ka taga sisan nɔ terrain kan ka taga troupe galvaniser ka taga courage di an ka sɔrɔsi cɛw ma terrain kan o information filɛ yɔrɔ la le commandant de poste du commandement interarmes
théâtre, centre de l'opération Maliko, le colonel Mamadou Massaoulé Samake a effectué du mardi 16 août au mercredi 17 août une visite au terrain à Djalasabogo et Koro. L'objectif de cette visite était de s'enquérir des conditions de vie et de travail de la relève montante de Gateya, Keletigi. Donc, ou tagara village ou là, à photo fleur là, on a sur signamogo tagara village ou là, non seulement ou bien terrorisme ou fera, en même temps aussi, ou bien taga mogo froqué, comme on mogo muna ou bien taga nyoboro di oluma, sugoro di oluma, ou bien taga olu deme, ou bien se ka here sur tuguamina, on a sur sous be barala, on dit bravo à l'armée malienne. On a ouvert média la jede, on be po ali chini, on va faire bombe atomique be armée malienne boulou. Mali dire pas mogo. Armée et peuple de taille. Aïe, cloche ouverture média mogo la de. Armée et peuple de taille. Armée. Pe ambe ka boka nyuma de fo armée ma ante ka kuma jugu fo armée ka. Donc aïe, cloche sur sou. Oro de dou. Malion. Anga tanga nouvelle douma fait toujours. Nouvelle douma bede. O te menen ko fait kabala. Ka fo onyena. Nia anga surasi nyamogo de sur le terrain. Colonel Massaoulé. A photo flâné. Avec ataka musokoroba froake. Anga surasu. Docteur Ubula. Fembe bula. Nous ye dugu nous tala ka terrorisme genga bo dugu mina u be taga dugu mogo nyininga ni kongo bula u be na ji duma ni minogo bula u be na ji duma ni kongo bula u be na malo ni nyo duma a bela jele bebe na noir sur blanc o temene ko fe ka bala malien anye information wera u fana soro amino oro fana kala ko terrorisme tara e fenga marala dugu to ko borangono ko l'armée malienne détruit une importante base d'une cellule d'Al-Qaïda et récupère plusieurs logistiques et armes de guerre de fabrication française. Français be marfa munu glan anga surasu de fleka ta terrorisme fra Français ka marfa marki ou taro de mine terrorisme bolo 600 a photo flan rola. Donc ville 17 août à 50 km de Bako. Les forces armées maliennes viennent de détruire une importante base d'une cellule des terroristes Al-Qaïda et récupèrent plusieurs logistiques et armes de guerre de fabrication française le 17 août 2022 à 50 km de Boni, ville du centre-est du Mali, dans la commune de Héré, dans la zone de Douanzan et région de Mokti. Les forces armées maliennes ont éliminé de nombreux bandits appartenant à Al-Qaïda. À photo flâné. Terrorisme fagale marfa minali bula marfa ou flé en la malien. Anyate ni marfa na. Nimbal Francis de nimbe duma. Francika qui se glanonde. O de taraye terrorisme bulu. Malien aye no kuma la mede. Francika marfa qui se glané. O de flene. Ni Français ka marfa markidi. O de la terrorisme bulu samno. A photo flé en la. O yora te menen ko fe kabala malien. Voilà. Photo wera fana flene. Amena photo flana fana ira aula. Anyate ni terrorisme ka marfa do de dane u ye terrorisme gen ku faga ka chama faga u ka marfa do dalen fla la o temenen ko fe ka bala u ka moto fana fleni u ye terrorisme gen ku faga ku ka moto minewla ku ka marfa u minewla awre nyabe moto photo la marfa fana photo bena ira awla ka nyefo bela jele ngena awre be nyabala de anga surasu de fle ka ta terrorisme faga mokti marala u ka moto de jole fle u ka marfa fana fleni voilà terrorisme ka marfa de dalen fleni ni kera mokti marad la kunu ngoroni malien anya tuka marfa kiseula awa ninkara mokti ubeka terroriste fefe fagasa no français ka marfa o de beka yubulu marfa bunu beka ye terroriste bolo bi terroriste bunu beka faga bi a be marque française di mena do re fana boko ira aula an nanga jangula je nyogo fe donc anya fo malien dem bela jele ngena anga armée soutenu anga ira dien bela ka fo kambe sa anga surasu de no fe a photo bela jele fla orola mena ira bela jele beka la je donc l'armée malienne est en train de monter en puissance ngate marfa kesula Angate marfa kesula ni ne menana terrorisme bulu marfa kesu de flet tanto voilà aradar me ambo sano aradar de ka terrorisme yorobe san anyata la ni terrorisme ga marfa de tanto ni ne menana anga surasu de tara kata terrorisme fa kata ni marfa de minewla ni marfa ne Francis marfa glané c'est la marque française ni marfa munu fle ni ne menana terrorisme bulu marfa qualité munu do marque française ou de do awa konde menana terrorisme bolo bi malien abela jele nyabala de ni marfa mu menana terrorisme bolo ko francika marfa glané de do français ka marki bata comme abela jele nyabala armée mun bla anye mun kala o de ninge ka fo marfa mu menana terrorisme la c'est la marque française balimao o de menana ou la douanzan o de menana ou la tessit ou rebe boliga jola sanno ou desera ou lila libe bana
awa ka fo bela jena amatla alibide ambe ka bonne nouvelle botoro kuira awla dron ka ira awla ka fo anga albatrosi mun fleni aranya bala albatrosi ni avion ni ne ou avion mun saboté ko albatrosi fa fleni ni avion ne tra kata terroriste nun bunte malion na avion wula halate avion me wulu tro seconde tamana tro abetaka tieni ke kana donc a nyefo onyena anga armée be baramina bi armée kan nga supporter di be ka to armée ko amba fo bela jelengena ni mo me fe ka transition deme itena ankele franci john nu munu me franci fait no ouverture média mo ko nni ou tef a fo bi ko vive la France de parce que ibeka te fangala si ça obu nyesi on ne maka onkele ou ba on de saboter ou ba on de la gauchi pour que ka on affaibli domine plainte tigrane contre la kan ena ouverture média mo ko nison dia ko jugu fo beta sebe ko page sans faire là ko le soi-disant mara ko muere we terme de seben quoi ko celui qui se dit politologue qui se dit politologue ou de politologue la définition d'ongoy mo politologue ye mogo miye politique kalanke science po kalanke abina fo mogo do e ministère kalanke auto e ministère mogo do école karamoga kalanke abe fo ko école karamogo yi mogo do doctorat kalanke abe fo ma ko doctorat ne science politique de ke ka diplôme sura la ka formation kala ka recherche kala abe fo en ma de ko politologue politologue te ko ne be ka to da ngere la ne ya kala de ka diplôme be mbulu yer la qualité foite bon ni ouverture média mo kon karabatele sigile bala kale kono kon be fembe do fale bo de bu ngolo kono kuy ne bula jaw hina de benemene mais on te tierno sentala de tierno yenga kol de tierno e sentala de ton ngeni c'est pas la peine malion angatanga ko to fe malion et nouvelle be kana dron nouvelle duma be kana dron donc ora te bene ko fe ka bala anye information do fana soro sisan no ka fo ko Ghana ko terroriste e kala da mene Ghana de aywa ko Ghana ya ka ko terroriste folo do e attaque ke Ghana français terroriste sama ka bo malla ka ta nu bela jele Ghana donc o fo ka no bo la oh ko Alassane Ouattara ka mogo do be no Alassane Ouattara ka surasi nya mogo do be no Côte d'Ivoire a photo flan orala Alassane Ouattara ka surasi nya mogo do be Côte d'Ivoire ko bora ay kuma fo ko je refuse catégoriquement d'attaquer le Mali avec mes hommes j'ai assez fait et aujourd'hui mon âge ne me permet pas d'être plus redoutable nous pouvons récupérer les 49 sans violence ni menace j'ai vu la guerre et je le connais la guerre. La plupart de ceux qui étaient à mes côtés depuis Bouaké venaient du Mali et de la rébellion. Et rebelle chef ou dobe n'ave no ukume rébellion na abora kako Alassane Ouattara ma kalete Mali kele. Ko Alassane Ouattara kume fanga do fe domina. Ko malien den chamantara do rébellion na ko ka Alassane Ouattara deme. Ko ale horonya la kalete se ko ka Mali kele. Côte d'Ivoire fanga do ko fendo Haidara a photo flan la malien. Voilà. Ni Alassane Ouattara ka surasi do di a photo flè bere rouge bala ni ne ko kalete Mali kele de ni ne ko u ye mun sebede selon les journaux Bamako Bamada voilà Bamako Bamada selon les journaux Bamako Bamada ko ni Haidara a ko kalete Mali attaqué de ko rébellion mun kera Côte d'Ivoire ko ni de Mali deme ko malien chamantara do rébellion na ka Côte d'Ivoire deme wallahi nere balma chama kumbe rébellion na pour aider Alassane billahi tallahi nere dogoni chama mbala men te fe kanda do woron na quoi ko Chérif Ousmane ni chain to ko Chérif Ousmane a photo fleni ibara on ka surasi do ko Chérif Ousmane a photo flé Chérif Ousmane ni chain to ko Chérif Ousmane surasi chamu fleni ni ne ko kalete Mali kele kate Mali kele bi kate Mali kele shini ko Alassane Ouattara ka ke ala anakira kama kagana kele bla Mali la parce que français de be fait ka Mali ni Côte d'Ivoire bla nyona ako ko Alassane Ouattara ka menace dabla ko Alassane Ouattara ka kumani asimiye ko Alassane Ouattara dende asimiye ko Mali ni Côte d'Ivoire kan be de kelenye ko wakati mina rébellion kumbe Mali Côte d'Ivoire nord la ko malien kumbala Burkina be kumbala ko de farala nyogon kan ko ka Alassane Ouattara deme Alassane Ouattara wolo ba akumbe Bamako akumbe Amdalayi ni ma flide doko Amdalayi ni ma flik Amdalayi ko Alassane Ouattara ba Alassane Ouattara Côte d'Ivoire présent wakati mina kumbe fanga no fe akumbe rébellion na a wolo ba kumbe Mali de kono malien de Alassane Ouattara ba bismillah am bisa ka Alassane na chogo jume ngwa Alassane nyandodi mais français de be ka Alassane ni on bla nyona non on ne fait pas la guerre les Maliens sont pacifiques billahi c'est le seul peuple dans le monde entier qui a fait une révolution intelligente c'est au Mali nous avons fait la révolution intelligente pour chasser la France. Anya Franci kele, ama Franci ka den koshi, ama gongoli siki Franci ka den kun, ama se Franci ambassadeur ma. Nous sommes un peuple civilisé. Le peuple malien est un peuple digne. Le peuple malien est un peuple intègre, digne, sincère et courageux.
Nous menons une lutte panafricaine. Nous ne ferons jamais la guerre contre un pays africain. Nous défendrons l'intérêt, pas seulement malien, l'intérêt de tous les Africains. C'est un message fort que je lance à mes frères ivoiriens, à tous mes frères panafricains, tous mes frères et sœurs panafricains. Luttons ensemble. Le combat de Maréchal Assimi est un combat panafricain. C'est un combat qui consiste à libérer toute l'Afrique au zouk de Macron, au zouk de la France. Donc, chers parents ivoiriens, nous ne sommes pas des ennemis, nous sommes des frères et sœurs. Conseillons notre père Alassane Ouattara de laisser la France et de soutenir son fils Assimi Goïta. Voilà le message que j'ai à lancer à mes frères ivoiriens. Maliens, en attendant comment tola, qu'on embêta ambessé, agneau de fois bela jelengena. O information te menu kofe kabala, information wera ofana be non, ambet a cliquer ka dokono. Vocal dobe, mena vocal in kala, bon, tadon ça, ni problème dobe. Mais mena vocal doje, tiens là, à tension ka bo doni quoi. Mena vocal in kala. Ko terroriste donne be technique kura de la sang. Ubu ereke grebu de sang, grebu. Saraka de la, ubeta do moko ka sokono. A vocal do flè mena kala auna anga je kala je ñoko fe a ko terroriste donné mo la sande ubu yere ke grebu ye ubeta yoro jatim no ka ta yoro mi attaquer aya la je c'est ce que je te dis ay ñoro la me salam alaykum partagez aywa aya hagili sigide akaw janto aw yere la ere beru be ka do du kono fi ko terroriste be keleme ka technique kura do tasa malien ubu yere ke grebu ye ubeta moko ka sokonana ku yere ke saraka de lay billet jeudi 18 août 2022 malien tchena muso demiseni makoroba ayeni vocal la me aka partager, c'est très important. Kida yere la shina unana do on yere fe assalamu alaykum aywa aya hagili sigide akaw ko terroriste be ku yere ke saraka de la de ubeta do moko ka sokono ayaw kolosi de ma fa ka saraka de la o kele de janto aw yere la ere beru be ka do du kono fitiri da yere la shina unana do on yere fe kana ko dala garbu anga mo yu ge ne kadim senu ge udo nanga katie belaya chekili abela jele me de donc ube ka don technique kura do de bubulo sanno akele no ka fini jemando abika ka do du kono mo be ka tanta undama kabri ula dani fa be yala la fogana fitiri selen sa nga demsenu de no mine sisa kuma nga demsen ten tigi kacha uya fo nyonya na ala yake asinate ka bo kare kono du do kono doron usinate ka mineti katanai telefon dagele mbabulu kale bora abijani kale be sangare bugula ka so ati sangare bugula ya sege akara sigana mo ya mne utarana anga polisi sola anga demseni fla ya mne katana ai polisi sola aya hagili to awere la naw ye dina monon don to ko dala garbu dro naw so minu ma dro ay police wele kala ka population wele non te ubed gu kono de ubed gu kono ne fleka blanga grupu mo begi hagili to aywa yala infana demsanu kata yala la ya hagili to ala non te ubade ne bed gu kono o kara shina sisa mouvement BSS anglais on peut la dire nga folie de sans faire faut duguma ka dam ne présenté faut duguma mo be la bano inere on be ka folie bien non la ka claire dama la ka sababu mankai muso mi fo tiendo de kuno u bora on fait et puis groupe flane na on fait en kuno kala ban kura ya no mo flane na so ko da fait terroriste bure ke saraka de la de kata do moko ka sokono ka yoro jachi mine no yoro mi bo attaquer bure ke grebule aya la mede ay ni vocal la maka partager de puis on a les 20 allez 10 minutes 15 minutes ma dun ñoxonche allez 15 minutes ma dun ñoxonche nes de me nga tobilla mo flanana billahi garbu yeli fositula garbu saura fositula voilà fini jeman bu gana publini paragal jeman kalale akulishina glokina a turban et puis là bere me kele me saki do glore bo kerla kamana frogo mine no bu flabe bolo kele nga jaga fiman jamjando aka kumba kele no o ka suru me o ka kumba u flabe jele no u flabe kole jele ndo ku pari wa finu besania una na yo folike an ulamine ko dala geru no ngo ngala kana uso u jotu ko buka yoro flefle no ngala kana auso umata dena timsonu boramge uko kala kana uso donc tarame ka chene datu
Terrorisme. Allo Matis, au Taris, qui a donné que drôle. Est-ce qu'il y a là, on m'a sans faire. Que le noise n'a pas même pas 15 minutes. Tout le noise n'a pas complètement romboula. Au fond, il y a peuple ni complètement roin. Léger complètement roin, quoi. Car dans les turbans, il faut du coup. Après, maroin. Sagado dans le mot cola. Sagado de beau cola. Et puis, à quel mec et manafrogo de Napolo. Terrorisme. Il n'y a pas de manière qu'on a flé. Quand faut qu'on m'en de manière qu'on a balena, ou n'y a pas manière qu'on a balena. Abe balena, moi, flam na luka mana ko de jema, kelen tay jema, kelen tay bleu. Terrorisme. Mais jema ngono yo o kon ta kon na kanye. Mine fento ko na go mi fini do do bokono. Ani fe la sir do fin la sir do bokon nana. Mais malote nyote. Flana ita. Ota mana sagado de dalima le kola. Sagado kono falendo era ko mi no fe mba kono mi no ba sagado kono. Tala kon fengele mba kono me sagi mi chama me sagi kono. Bana ni mi me sagado kono na be kola ba don kwa. Sagado ba kola mana frogo blame ne ba bulo. O fana nana ne ra ga cheni boto ne ga cheni flana boto kana makabe do ono do na yoko fe. Ne ga cheni be fe ga la sing. Ako ka ke alam kira ko so ga dai la le ka do. Ha? Ako ka ala ka me ka to ngado. Saraka de lisorola. Ko ala ay minga choro ba do ala dai la do na. O fana do na minge o atro ne be ka boka ta mo bla sarala. Ne ko nga ala ka ni son. Esmara chenes le to ki ko ka cleaner. Ni koromso na mo do sigbe bo lo ka tela sa fe clean ka tulu fanfe. Afa ka ta yoro be jatini. No ngala ka ni son ne segna ka ta no fa ka ta njo anu lo nyonche. Mo ma fo ngala ka ni son a. Ako aywa abora. Ne ka soro ka ta tugula ne ka soro ka conseil dinga mo be ma. Wo ni mi boro ka ta crochet do. Ni mi no be da kungo. Mo shika na to nunga do ano. Udu na ka kare be kono. Nga kare kono mo go be soro la ka fo nyo ko. Comme gendarme do ba ka kare kono ni police do. Ne ra dinga do ba police amode o de wala ngere jana do amode alu tala ko faka me o soro la kana. Mais gendarme ka changa kare kono sura subia police subia. Anga soro kulu alerte jaja udu na dube kono lu. Udu na dumu ngona gendarme police ni e fem bulu ka do kono be ga mo wele. Esmaro o tsina ka balga tunune. Voilà. Voilà. Calaban. Onzem na police sola no kata déclarer comme quoi ka to ara fulke jeune no na to ara fulke anga kari anga kina. Merci. O kana on fait Calaban kuno de. Malien kuma bana pew ko Calaban jeune ne bena fara nyoka ka. Mali Bamako quartier be jeune nate mogo dona tarako quartier la akara bulkaso mbugu yewo akara lafia bugu yewo ay ni vocal partager c'est très important. Terrorisme keleme ku yere ke saraka della de sanno ubeta do duko nawla ka yoro jachimine na ye dunanye ka be kana ka quartier konnana aya jachimine aw kana violence ke pas de violence aw kana violence ke mo shi contrôle la plan sugu be bu bolo ube fe ka Mali tire mais billahi Mali peuple ala ka baraka do awla aw be sur lembe. Je suis très fier du peuple malien. Wallahi ambe ka kelenka ante ka mo jogi. Le malien est un c'est-à-dire que le malien est. Quand tu vois un Malien seulement, tu vois la dignité. Quand tu vois un Malien seulement, tu vois la sincérité. Voilà Malien, voilà un fait. Bilal, je suis fier d'être Malien. Anya Franci gang, amata français ou boutique chi, amasi ou station ma, amata ou ambassade kama. Sans la violence, le peuple malien est un peuple pacifique. Le peuple malien n'utilise jamais la violence. Je suis très fier d'être Malien. Au beka ou tika di nyoma. Quartier au genou, na ye mogo yaka kare kono, aw te mogo min don, aye polisu wole, aw kana mogo bugo, aw kana kojugu ke mogo la. Aw kana ke ouverture media nyogona siye de. Ouverture media diminendo, antaro ni makoro. Debi makoro ngena dro ube kungolo wula, ube kata plenty flip fambe. Debi Francis Surasu gena, ayi, plenty mbe tribunal la, ko plenty keme sabantaro joli ko debe. Ube plenty tiga o ote solution yankoi. Al na o beke makoro ngena ka bankoi. Ah, n'a pas fait que toi, à France, passeport, c'est tout. Donc, rete quoi, ou descend la transition à des, ou bien une baradrona. Malion, anga quand on a baraniment fait, agneau de fois bella jelingena. Anga armée baraniment mike. Quand je vous invite à reconnaître la grandeur, le sérieux, la détermination et le profond engagement du président Assimi Goïta. Je vous dis, hein, Assimi Goïta est devenu une véritable référence en Afrique. À cet effet, pour en découvrir davantage, prière d'ouvrir la première vidéo issue de la République démocratique du Congo, RDC, dans laquelle un célèbre journaliste congolais fait l'éloge de Assimi. Ces journalistes congolais méprisent tellement son propre président Félix Antoine Tshisekedi de ne pas essayer d'emprunter les pas de Assimi.
vous serez très très ému en écoutant ces Congolais journalistes. Dans la deuxième vidéo, cette fois-ci, est un lien dont il faut ouvrir pour obtenir une puissance sans les propos du célèbre vidéoman camerounais, M. Franklin Yami. Dès maintenant, je vous assure, je vous prie d'avoir une bonne énergie, de patience pour suivre tous les contenus. I don't hide it from you. Je ne le vous cache pas. Vous serez également très ému. Ce monsieur a tout dit. Poutine se présente aujourd'hui pour être président de la planète. Alors, il sera grandement élu avec une victoire écrasante. Assimi Goïta. Il en sera de même pour M. Assimi Goïta qui se présente comme président du continent africain. Alors, Assimi sera président à vie de l'Afrique. Je vous signale également que dans ce même lien, M. Franklin Wansi a brossé les vrais enjeux de la visite du président sénégalais Macky Sall. Balimaou, comment be fleka nogo bala pew? Do de voilà koga Assimi ke Afrique président. Congolais, Camerounais et Ivoiriens, Sénégalais, bere be ka kule Assimi no febi. Ambe do de ka alaka ke Assimi ma chiyebi. Alaka ke herai Assimi ma. Assimi ambi ko bi ambi ko shini. Mais ibi kerefela nettoyer doni. Malion mena yoro do fana ira awla. Mogo ko ambe théâtre bolé la. Ka fo président Assimi ngana. Viromanu ye munda Francis président ka mogo ma da Francis président ka. Mena prévu do ira awla bi. Aw bela jere kan yoro la je. On de la ka makorona kasi. Wagati mina yere wolo debusiran par ko ka bo Francis contre la. O wagati arasbati ouverture média nous le kume bo an kama dongo do. Mais on y résistance ke. Angana mogo te ngina nyimi ka desa kukala de. Suraso ya douanye o anga surasu deme. Suraso ma douanye o anga surasu deme. Angana décourager anga essayer ka toujours anga taga antola. Ka nyafo Viromani bela jelena biye jeudi 18 août 2022. Ka nyafo Mali Viromani bengena. Anga ni transition in deme. Mais ni mouvement ango fo. Nous ne convocation tege mina o kana sila décourager ou ka courage to dama. Parce que ou ka patron de gena noye fengeye Francis. Francis gena ou ko Francis kanga ni prévu. Anya Francis gen o ma be uma. Anya Francis surasu gen o ma be uma. Ou desera transition na si ça ou ka plan B mu kata plainte ou tege fambe. Mais ça ne marchera pas. Kobela ba yere wolo detama. Kobela ba horon detama. Jamana yi abeto a dénuement de boulot. Dengolo site jamana yi chi. Anga to anga surasu ko. Surasi do mainde, surasi do be fe viromanu do ere ka boy, surasi do fana be complicité la nini mogo djugu nunye, ambo bedo, mais au chitan balikante Assimi demain, on va l'aider en toute sincérité, parce que Assimi fait mon gante, Assimi srasro, Assimi Francis gain, ka nidi alama, ka dakirama, mais Assimi na fila fana, amba fana fo, autoroy. Donc Malion, on de wula 2020 wakati la, ngame Francis gain, ouverture média wula en contrôle la, arasbati wula en contrôle la, Makoro yere fana wula en contrôle la nanga prévu do ira la dro Makoro wula wakati ero koso ni dogo ko viromani te foyer mais viromanu ye Makoro bla sommet de pomi kera yere wolo déboussran parier afokanga bo janvier 2020 o ka soro IBK be fangala Makoro jatie ko jugu aye sommet de po aya créé ka IBK wolé ka Tchad président wole Idriss Déby, ka Niger président wole, ka Burkina président wole, ka AG5 Sahel ka président be wole, ko ka kangarda yere wolo debusran pari. Se vous tourner avec kumebo ka vidéo ka wakati la, après vous flene de. Makoro yere be ka foko et réseaux sociaux kuma be kale toro. Ama foko ambe ka kuma foko et réseaux sociaux ka ko ate nafanya. A yere ka Makoro kuma kana me, Makoro dabe ka foko et réseaux sociaux be ka frasi toko chinge. Malion ambe fefe fa après vous be. A ka Makoro kuma kana me en la. La souveraineté des États où nous sommes présents. J'entends beaucoup de choses sur les réseaux, dans les déclarations. J'entends beaucoup de gens dans votre pays qui disent tout et n'importe quoi. Demandez-vous par qui ils sont payés. Demandez-vous quels intérêts ils servent. Moi, j'ai mon idée. Mais que ces gens-là disent qui se fait tuer pour leurs enfants. Moi, je sais qui est tombé pour la sécurité des Maliennes et des Maliens, des Nigériens, des Burkinabés, des soldats français. Voilà. Et je le fais en conscience quand je décide de les envoyer là-bas. Donc, les discours que j'ai pu entendre ces dernières semaines sont indignes. Indignes. Et voilà. Yerewolo de Bora, quoi, bas la France. En bé yerewolo yi. A wati nere vidéo chamanke. Makoron tlo dono la, Makoron ye IBK wole, ni discours karaka IBK si. Talebe ka kuma do me réseau sans fait.
ko kuma mandali kula de o ka sɔrɔ arasbati be ka wuli ana malla ouverture média be ka wuli ana malla u y'a coordonné de makorombe ibe ka wele activiste ouverture média Maliki Konate arasbati olu bu occuper activiste la mais makorombe ibe ka wele ka pression ke ibeka ka u yo plan beke o be échouera si ça ko convocation kanga na ni prévu yo ko farasi tanga problème ngi ko ni farasi kera doro ko terrorisme beta draga mi kuluba asimi aga cheso ko nyimi doro ka coup de poing di makoroma ka genga boy u be malola o malo ba ka to de dongoyi ayere ka makorona je awati o ya coordonner koyi makoron ale be ibeka wele ka chobulu arasbati ale be bo kana goshi ouverture média ale fera be bo ka naga ka fama a vidéo bébé galonté de diffamation te a bébé et réseau kelen safe a bekra dati kelina makorombe kasila faransi ouverture média be kulela malla arasbati be kulela malla u be kini ke ka wagashili ke ka dese yere wolo résistera awa faransi takara bravo a yere wolo déboucher l'empare bravo au M5 RFP aussi parce que M5 de yere wolo est M5 de quoi M5 fana yere wolo de donc Sékou Tounkara est l'héritier de yere wolo déboucher l'empare et de M5 RFP on de faransi gembi a befle ni mogo madala ayeta makoronya ni ke datimina ouverture média mogo boranka madatina abebe YouTube sanfé galonte ke diffamation tede galonte de abe mogo kelendi ou be mogo kelendi ayala jetro makorome mu fo ya worola me sigi makoronga discours ka aw nanga je kala je. J'entends beaucoup de choses sur les réseaux, dans les déclarations. J'entends beaucoup de gens dans votre pays qui disent tout et n'importe quoi. Voilà. Que j'entends beaucoup de choses sur les réseaux sociaux. Et les réseaux sociaux te doro yere wolo de oya onde o. O wati yere wolo kumbora de quoi aba la France en fana organiser America. Yere wolo do kumbe America do be malla ambe ka sofe makoronko. Arasbat be ka bo ouverture média be ka bo mais ou desera. Ou be desera sisa. Si vous avez plein de tickets là ça. Aïe n'aura pas dit. Makoronye ni faut voir timina aïe la mer. J'entends beaucoup de choses sur les réseaux, dans les déclarations. J'entends beaucoup de gens dans votre pays qui disent tout et n'importe quoi. Demandez-vous par qui ils sont payés. Demandez-vous quels intérêts ils servent. Moi j'ai mon idée. Mais que ces gens-là disent qui se fait tuer pour leurs enfants. Moi je sais qui est tombé pour la sécurité des Maliennes et des Maliens, des Nigériens, des Burkinabés, des soldats français. Voilà. Et je le fais en conscience quand je décide de les envoyer là-bas. Donc, les discours que j'ai pu entendre ces dernières semaines sont indignes. Voilà. Que ces discours sont indignes. Quand il y a un colonie, Magorongo ko yere wolo mo ko anyo horon colonie. Comme na kamba fako aba France. O wati arasabe ka fo ay nani prévoyer ouverture média fana be ka jigankan ou be de kun coordonner no yogona ko yi. Imama maliki bolla ka ta magoro c'est digi France. Maliki bolla ka ta France. Ka les journalistes abe flo nyakoro ko yi. Ou desera ni mbere la. Si ça est exécuta domina ni maliki nyongo soro touré ga worola maliki be kashi la dro ne maliki nyada la jetro ne mus kala maliki nyada ka abe ka kashi na ma Sékou Tounkara do kasola na burabe na makoro ngengo yi abe France gende no ne kume ko de kalanya ma fo ngabe ko fode maliki ski ka kasidi parce que abaro ni Sékou Tounkara boro tro France betaka ha maliki kasira ndonde nyaji mi mbora maliki ko rate nyada la abe baro ko faji fla abe baro ko nyefla bo maliki ko rate ski ka kasidi kara nango mbela kube ka menace de mort de kala afle koy ja France gento de kunjoro bala là j'ai black donc tu vois donc tu relèves France gende la France dun gena kaba France gena ukana be bona pew Sékou Tounkara tayruba u dimine nonde u bina fosa ne wara jogi sano wara dalama dalinde mana me viro bla ka mbeola